Farange minnu sigilen bɛ nin wagati in na Gabon ka taa se Algérie ma ani Côte d'Ivoire ka taa se Burkina Faso ale ni Niger ma ka taga se Asie continent olu bɛɛ lajɛlen ma Fransikaw an bɛ foli belebeleba ta nin k'a di aw ma aw minnu sigilen bɛ k'a lajɛ sanga a n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye décembre kalo tile 2 ye san 2025 kunnafoni ale waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi fɛn min ye commission min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni société minière cɛ kuma ɲɔgɔnyaw kɔni ma kunun tɛnɛ ni o bɛna décembre kalo tile fɔlɔ ma san 2025 u ye baara kuncɛw kɔni ni ka o da an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale ɲɛkɔrɔ ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye baarada in yɛrɛ kɔni dakɔrɔ u ɲɛkɔrɔ sa o de ye a kɛra an ka ministres caman kɔni olu ɲɛna kɛrɛnkɛrɛn sa ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ musakako koɲɛ olu ma ni o ye monsieur Mamou Touré ye maa caman fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ ye ale kɔnɔna la a yirala an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa la k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya ninnu senfɛ sɛbɛnwari miliyari 761 o de kɔni fɔra an ka laɲini min ye o de ye sɛbɛnwari miliyari 800 o de kɔni laɲinina fɛn min ye cakɛyɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni o ɲɛsinnen bɛ sanubɔ koɲɛw olu kɔni ma ni o ye société minière ye a code minière min ni a bɔra san 2023 o kɔnɔna la farankan kɔni o bɛna kɛ fo sɛbɛnwari miliyari 585 ni murumuru 7 kɔni o ye san o kɔnɔna la an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye a ye nin sɛbɛnfura in kɔni minɛna a bolo fila ye ka tila ka foli kɛ ni ka ɲɛsin baara ninnu kɛbaw olu ma ka sababuya kɛ baara kɔni ale kɛra ka ɲa. Waati min na tajiko gɛlɛya kɔni tun bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ taji feerelaw olu kɔni ye u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ni o opérateur pétrolier ye walasa ka se ka jamana ale bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la a cogoya min na an ka jamana kɔni fɛnɛ y'a dɔn u ye ni ka se ka médaille kɔni ta k'a di u ma ni o ye garde chevalier de l'ordre national ye o bɛna di opérateurs kɔni olu ma fɛn min ye médaille d'étoile d'argent du mérite ye o bɛna di bolimafɛn bolila ninnu minnu bɛ yen nɔ olu kɔni ye taji kɔni ka o ta kana anw ka jamana o kɔnɔna ni olu jogina o bɛna di olu ma médaille d'étoile d'argent de mérite effigie lion debout o bɛna di maa ma fɛn min ye bolimafɛn minnu bolila minnu bɛ yen nɔ ni olu tanyana bolimafɛn kɔni ale bolili senfɛ ka na ni taji an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ a bɛna di olu ma nin b'a yira k'a fɔ ko an ka jamana kɔni a ye hakilina jigin kɔni ni ka o kɛ ka tila tuguni ka fɛn min ye tasibila kɛ ka ɲɛsin bolimafɛn bolila minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni tayana taji ale nali senfɛ. Bolimafɛn 19 de bɛ yen nɔ min n'a minɛna douane ma olu fɛ ka sababuya kɛ plaki kolon o de tun bɛ bolimafɛn ninnu olu la ka taa se carte grise kolon kɔni o fɛnɛ ma a maaw kɔni olu minɛna fɛn min ye maa minnu fɛnɛ kɔni bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ ONT o la o maa dɔw fɛnɛ kɔni minɛna ni ka u di kiiritigilamaw olu ka bolo kan min ye ni pôle économique kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛli baaraw ni ka olu kɛ walasa ka se ka ko tɔw ni ka olu dankɛnɛmaya laɲini yɛrɛ ye fɛn min ye o de ye maa minnu kɔni bɛ yen nɔ n'u kɛlen don ka nin waleya jugu ninnu kɔni ni ka a kɛ tɛgɛ bɛ se ka ta ka da olu ma o kan cogoya min na. An ka fintigilakaw ka kɛlɛkɛminɛnw olu bɛ ka na an ka jamana kɔnɔ cogoya min na wa sirabakan dilan bolimafɛnw fɛnɛ bɛ ka na an ka jamana kɔnɔ tentɔ fɛn min ye sibiri tɛmɛnen ni o bɛnna novembre kalo tile 29 ma san 2025 an ka faaba kɔnɔna la yan nɔ kɔni bolimafɛn caman o de kɔnɔna na minnu bɛna kɛ ka sirabakannaw ni ka olu dilan u bisimilala an ka fintigilakaw olu fɛ. Décembre kalo tile fɔlɔ san 2025 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen sa min ni a talen don ka ɲɛsin diɲɛ seleke naani maaw bɛɛ lajɛlen fɛ ka sira banakisɛ ni ka o kɛlɛ a siratigɛ la sa anw ka jamana kɔni ye a baaraw ni ka o don kunun décembre kalo tile fɔlɔ san 2025 CICB o kɔnɔna la ɲinata taara ka bila minɛn min kɔnɔna la sa o de ye fɛn min ye sirabana ale kɛlɛli ye ka kɛ ni
sɔrɔ kɛlɛya ye an ka jamana ale kɔnɔna la yala o bɛ se ka gɛlɛya jumɛn ni ka o nati Haut Conseil national de lutte contre le sida olu kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye an ka jamana kɔnɔna ye kɛmɛsara o kɛmɛsara sida banabagatɔw la fu ani murumuru 76 ka taa se kelen kɔni o ma san 2021 o la o sida banakisɛ tigilamaw olu yira o b'a yira k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen na maa 3,276 de bɛ yen nɔ ni sida bana kɔni ye olu bɔnɛ ni na san 2024 o kɔnɔna la ka kɛ ni maa 4,300 ye san 2022 o wagati la u tilala k'a yira fɛnɛ tun k'a fɔ ko sida bana kɔni ye jɔrɔnanko ye min ni a bɛ maa dɔw bɛ yen nɔ n'olu si bɛ hakɛya dɔ la a bɛ olu kɔni ni ka olu minɛ fɛn min ye san 2024 o kɔnɔna ye maa 4,300 de bɛ yen nɔ sida bana kɔni yera olu la ka kɛ ni maa 5,800 ye san 2022 o kɔnɔna la ka se ka sida bana ni ka ale kunbɛn denba minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni ye sida bana bila u denw na o bɛ taa se maa 4,361 de la fɛn min ye maa 2,003 ye olu de kɔni sera ka bila furakɛli o bolo ma an bɛ taa kayikaw olu fɛ yen nɔ dɔ farala kayi couvre-feu ale kuntagala o kan kunun décembre kalo tile fɔlɔ a bɛ to sen na fo décembre kalo tile 30 san 2025 su nɛgɛ kaɲa fu ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 5 o wagati ma bolimafɛn minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni yamaruyalen don ka boli ni sɛbɛnfura bɛ olu bolo olu bolimafɛn dɔrɔn de bɛ se ka boli ni waati kofɔlen ale la an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ kitakaw olu kɔni kamana gannen don kosɛbɛ k'a sababuya kɛ gazi ko gɛlɛya kɔni o ye a bɛ tile dama dama bɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min ye restaurantigiw ye n'olu ye dumunifɛn tobilaw ye ka taga se kafe feerelaw olu ni tobilikɛlaw kɔni o ma olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye gazi ale kilo 6 ye o tun bɛ sɔrɔ sefawari 1,500 la nka sisan a bɛ ka feere fo sefawari 2,400 o la ka kɛ ni taji kɔni ale sɔrɔli ye ni wagati in na kita yɛrɛ kɔni dugu kɔnɔ tajiko gɛlɛya kɔni o kuma tɛ yen nɔ k'a sababuya kɛ taji ale bɛ ka sɔrɔ a sɔrɔ cogo la wa maaw yɛrɛ tɛ ka arankɛ bilen ni ka taji kɔni ka o sɔrɔ o kan ka kɛ sababu ye sa ka se ka gazi kɔni ni ka ale kɔni nɔgɔya u bɛ weleda u y'o lase jamana marabaaw ma ko k'a lajɛ ka u kɔfilɛ u la walasa gazi ale sɔngɔ bɛ se ka jigin cogoya min na ka kɛ taji fɛnɛ kɔni sɔrɔli ye u ka dugu o kɔnɔna la maa dɔw yɛrɛ fɛnɛ kɔni bɛ yen nɔ k'olu bɛ ka essence litiri ka o feere sefawari 250 fo ka taa se sefawari 260 ma Kayi marabolo ɲɛma ale ye a tɔɲɔgɔnw ni ka u fara ɲɔgɔn kan fɛn min ye novembre kalo tile 30 ye san 2025 ni ka u kunda Galu Kɔnɛ dugu o kan ka se ka taga duwawu don kɛ denmisɛn minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni tayana kulunbin kɔni ale o la ka taa duwawu don kɛ olu somɔgɔw ye ka tila ka donbolo ni ka o duma min bɛ t'i jɔ fo sefawari 1,190,000 o bonyango la u ye foli kɛ ni ka ɲɛsin Kani Sisogo ma ale min farala kulunbolila kan ka se ka maa 30 tɔw ni ka olu bɔ ji la an bɛ taa Nigeriakaw olu fɛ yen nɔ Nigeria kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko a jɛra ni Fernando Diaz ka asile la politique kɔni o ye Fernando Diaz yɛrɛ kɔni ale tun ye cɛbɔ ye kalafili min ni a kɛra Guinée Bissau novembre kalo tile 23 o tɛmɛnen na min ni ani maa min kɔni tun kelen don ka u k'a da ɲɔgɔn na sa ni o y'u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye n'o ye Umaru Sisako Ambalo ye min ni ale ka fanga kɔni o dafirila tile dama dama kalafili kɔni o kɔfɛ Fernando Diaz ale y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni de kɔni ye san sɔrɔ kalafili tɛmɛnen kɔni o la Ambalo kɔni ale ye nin coup d'état in kɔni ni ka ale labɛnni walasa ka se ka ko bɛɛ lajɛlen ni ka o ɲagami Guinée Bissau kaw olu fɛ yen nɔ CEDEAO maaw kɔni farala ɲɔgɔn kan kunun décembre kalo tile fɔlɔ ni ka u kunda Guinée Bissau kan ni waati in na CEDEAO kɔni ale ɲɛmaya bɛ Sierra Leone ka jamana ɲɛmaa de kɔni ale bolo ni o ye Julius Mabo Bio ye u selen Guinée Bissau jamana kɔni o kɔnɔna la sa u y'a yira maa minnu bɛ fanga la ni wagati in na k'a wajibɛlen don u kan u ka se ka kalafili min kɔni ni a kɛra novembre kalo tile 23 tɛmɛnen k'u ka kalafili jaabiw ni ka u bila u nɔ la ka jaabiw kɔni ni ka olu bɔ ani ka tila tuguni ka fanga segin fangatigi yɛrɛ kɔni o ma ko o wajibɛlen don u kan an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ
Faransikaw ka jamana ɲɛma ni o Emmanuel Macron ye kunu tɛnɛ ale kɔni Ukrainiens ka jamana ɲɛma ni o ye Volodymyr Zelensky ye ka ale bisimila u ka kuma ɲɔgɔnyaw kɔni olu kɔni kɛra ka kɛ ni nin wagati na gɛlɛya kɔni ale be fɛn min ye Ukraine na ani Russie jamana kɔni ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔ États-Unis kɔni bɛ ka a ɲini nin wagati na ka se ka bɛn ni ka o nati ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Kunnafoni kuncɛla an ta Camerounkaw ka jamana o kɔnɔna la u ka fanga sinamatɔ min bɛ yen nɔ ni o ye Anicette Egani ye ale kɔni tanyana k'a to kaso o kɔnɔna la kunnafoniya ye ale dira kunu sɔgɔmada joona a ka sɔrɔladonba kɔni o fɛ ni o ye Emmanuel Simichi Anit Ekana ale tun ye Mouvement Africain pour la Nouvelle Indépendance o ɲɛma ye a yirala ka fɔ a tanyana kunu tɛnɛn décembre kalo tile fɔlɔ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni dama tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.